Papa. Oui. Jarlaga ninnu fɛ yen nɔ olu ka cɛkɔrɔba banna a kɔni ka di n ye n'i bɛ se ka t'u dɛmɛ baara la ani i ka fara cɛ tɔw kan aw ka taa kaburu segin e yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnnin ɲɛnama tɛ yen nɔ han Najaratu ne filɛ yɔrɔ min na sisan foyi de nege tɛ ne la Ala ni ko ni sababu la e fɛ ko nin selen tɛ yɔrɔ ko nin tɛmɛlen m'o bɛɛ kan sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ko nin kalama sisan ko bɛɛ b'a kalama wa fɛn bɛ yanni Sanogo fɛ yen cɛ jɔn de bɔra n'o ye e kɔni b'a dɔn kumakan kɛlen don bi i b'a fɔ ko fiɲɛ na i k'i da waga dɔrɔn o y'a sɔrɔ a sera bɛɛ kulo la papa ne y'o bɛɛ lajɛlen faamuya nka e mana taa ninnu dɛmɛ a bɛ se ka kɛ Ala bɛ bɔra kan ye dɛ han barisa a fɔra de ko ni mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ degun na n'i taara dɛmɛ Ala bɛ sababu ɲuman k'i yɛrɛ fana a lagɛ sa han kana ko kuma bɛɛ jate sa ni mɔgɔw ye fɛn fɛn f'i ɲɛna kan'u lamɛn yɛrɛ Nyame mu tila ka taa o bɛ diya n ye i jija sa i fari foni sa han n ka telefɔni ta ka di yan awɔ Fifi, i ye telefɔni min ta nana ye Tɛnɛ o dun ye mun telefɔni ye awɔ o ye mun telefɔni ye e bɛ ne de ɲininka o la kana ɲininka tuguni a si fa ye telefɔni san si ye hali a ma tile kelen dafa so in kɔnɔ i ye telefɔni ta ka soli ka bɔ n'a ye a bɛ ɲɛna k'an tɛ ka ko kalama ne ye ko kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ de Tɛnɛ wallahi ne ma telefɔni ye kuma tɛ ko k'a ta e ka bamajɛ ɲɛji ninnu dɔ kɛr'o la koyi dɔ kɛr'o la k'i yɛrɛ kɛ innocent ye ko bɛɛ la dɔ kɛr'o la n kɔni bɛ min f'i ɲɛna telefɔni tile in kana bin abada ka sɔrɔ ne ma telefɔni ye so in kɔnɔ yan nɔ i taara n'a ye yɔrɔ min na taa minɛ a tigi la i ka na i ka na telefɔni in di yan nɔ n b'o de f'i ɲɛna mɔgɔ lankolon bilalen han siriya fana donna i ka jɛw la ja han ka telefɔni dalen dɔrɔn k'a ta a bɔ a ka taa kɔnɔ ka tɛmɛ n'a ye hali pisi ma bila a kɔnɔ fɔlɔ telefɔni tile kana bin ka sɔrɔ telefɔni mana n'o tɛ i bɛ fɛn fɛn min ɲini so in kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ fɔ hɛrɛ n'Ala sɔnna a ma o de kun i bɛ se ka bɔ ne ka so kɔnɔ i ka bila so kɔnɔ zomuso bilalen i k'a tatɔla lajɛ furusa n'i ye suyɛni fara fara i ka kow kan walahi a mɔgɔna bɛ seri bɔ i ye Asi Tɛnɛ de bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko ne ye ka telefɔni ta wa a bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la ne bɛ ɲininka o Asi ne y'a ta Fifi ni ma fɔ k'e y'a ta dɛ ne y'a fɔ dɔrɔn de ko n ka telefɔni tununa Asi ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'e ɲɛna f'i ka dɔn k'a fɔ ne ye hɔrɔn de ye ne tɛ suyɛni kɛ fɛn o fɛn tɛ ne halala ye a tɛ ne permettre ne ka maga a la n'a fɔra ko e ka telefɔni ne m'o o ɲini k'o gɛrɛ e la ne kɔni t'a ɲini k'o mabɔ e la Tɛnɛ bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko cɛ ma telefɔni ta muso ma ta ko ne de y'a ta wa fana ni
kuma caman fɔ ka d'a kan o kuma asi e de ne bisigiya Fifi ne bɛ sɔn k'o kɛ cogo di ne bɛ sɔn ka n ka telefɔni suɲɛ nkalon ta ka da e la ne dun b'a dɔn fɛnɛ e ma ne ka telefɔni ta wa e tɛna dɔn ni e ma ne dɛmɛ yɛrɛ k'a ɲini Fifi e tɛna na ne ka telefɔni suɲɛ nka n bɛ min fɛ ni nkalon dara e la nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don Ala dɔrɔn de bɛ se k'i lajɛ sinon ne b'a dɔn e ma ne ka telefɔni ta wa e tɛna ta tuguni asi ka kuma ye tiɲɛ ko ko n'a dar'i la Ala dɔrɔn de bɛ se k'a b'i la mais mɔgɔ min kɛlen don ka telefɔni ta ne ne bisigilen don a tigi nɔ la ne tɛ yafa a tigi ma n y'a koɲɛ yira Ala la Fifi Mama Umaru f'i k'a dɔn ko muso si ka laɲini tɛ i ka furu ka tila k'i furu sa nka furu jugu de b'a se muso ma e ni ne ka kunun kuma la n ye n da ka miiri i ka kuma in kelen kelen na si ma tɛmɛ n tulo kan wa i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka kuma in a digira n na fo ka tɛmɛ a dan kan i ka kuma in tɔɔrɔ fo ka tɛmɛ a dan kan Mam, m'a ɲini fɛ i ka yafa n ma wa yanni n ka kuma daminɛ n ka kumakan kelen o kelen bɛna kɛ kuma jugu y'i tulo la a bila i hakili la ko n tɛna fɔ i ma ko n bɛ k'a fɔ an mansaw de ma nka n m'a fɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna n m'a fɛ ka kuma kisɛman de f'i ɲɛna tiɲɛ tɛ baden fɛn ye dɛ jɛ foyi tɛ sinsin ni cɛ t'a kɔnɔ wa teriya o tɛ diya ni tiɲɛ t'a kɔnɔ balimaya a tɛ se ka taa ni tiɲɛ t'a kɔnɔ n'a fɔra e k'i furu sa k'e furula ka taa duba kɔnɔ walima k'e cɛ dɔgɔninw walima olu kɔrɔmuso k'o bɛ ka jɔnmaya wale ta k'e sɛgɛrɛ ne bɛ k'i ye du kɔnɔ a bɛ ka mun danni kɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn a kuma banna ayi e de kɛra kɔrɔ ye ne ye dɔgɔnin e de ye kɔrɔ ye ne de ye dɔgɔnin e bɛ k'i pɛrɛn ne de kunna o tɔrɔ ne nali a bɛ k'e tɔɔrɔ de ye Umaru n bɛ so kɔnɔ yan nɔ n b'i ni mun de cɛ yan nɔ n'a kun ye an fa ka tiɲɛ ko ye kana n'a bila i kunna k'i kelen ta ye tiɲɛ ye dɛ e kelen ta tɛ du ye dɛ i dama ka ka du in na cogo min na ne yɛrɛ dama ka k'a la ten n'o yɛrɛ don tagali in tɛ yan n tɛ taa n bɛ to yan ne tɛ taa bilen n ye nin faamuya Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ ma e b'i pɛrɛn ne kunna ka da mun kan Sanogo yi wɔn Chérie, ama juguya Ala kana juguya nka komi n bɛ sen na sisan musaka ko ye ne ye n sigi ka miiri ka jateminɛ kɛ kow la a maloya ka bon kosɛbɛ ne ni n terikɛ fila cɛla la n'a fɔra ko su ani tile kun tɛ ne ni maa min fara ko ne den kɛra sababu ye ka lamɔli lase o tigilamɔgɔ ma ne dusukun tɔɔrɔla a ko in na n ye hakilina min ta ni n ma fɛ ka taa dugu dɔ la ka taa hakili lafiya n'a tɛ kɛ baasi ye o de tun ye ne kɔnɔ ka f'i ɲɛna dutigi filɛ Sanogo problème t'a la kɛ n'i bɛ fɛ ka taa ka voyage de nege b'i la o ni voyage nege b'i la i bɛ t'i ka voyage la mais kana turu da ne den kunna dɛ dɔ bɛ taa dɔrɔn ka taa hakilina dɔ ta dɔrɔn ka nkalon dɔ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o da e woloden na e b'a fɔ k'e bɛ i ka du de bila o kama e de ye dutigi ye o dutigiya bɛ kɛ tan de dutigi de bɛ ba ka responsabilité la ka boli Sanogo ye dutigi ye koyi wallahi denfa ɲuman de bɛ nin kɛ tan
Ah, ya ne b'a ɲini ka i den lajɛya e tɛ se k'o kɛ k'e bɛ taa voyage la ni voyage nege b'i la sira filɛ mais kana na ne den tɔgɔ don a la dɛ ne den tɔgɔ kana don a la nka ne kɔni ne bɛ yan a mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn min ye ne bɛ yan nɔ ne Ami b'a kɔkɔrɔ bi n b'a kɔkɔrɔ sini ni ne den kelen fɛn o kelen ka ne den sɔrɔ i b'a sɔrɔ ne Ami ne sɔrɔ fɔlɔ. Ami ne ma kuma jugu fɔ e bɛ k'a miiri ka taa ni hakilina min ye a ma dabɔ o si kama e tɛ ko in ɲɛdɔn i den de i t'a jogo fana dɔn Musa bɛ min dɔn e t'o dɔn ne t'o dɔn nka don n'a nataw cɛ min bange ne kɔni ye kuma f'i ɲɛna bonya ani karama kɔ. Ayisa ne ko bonya banna nin yɔrɔ la o wallahi bonya de ye nin ye nin ye bonya de ye dutigi min bɛ boli a ka responsabilité kɔrɔ nin ye bonya de ye dutigi langolo jabakɔrɔ langolo wallahi ne ka furu tigiya banna pewu bɛ boli ka t'i da yɔrɔ wɛrɛ la ne den bɛ yan ni mɔgɔ fɛn fɛn min nana kɔni fo ni bana ne su kunna ka sɔrɔ ka se ne den ma dɛ n den ma f'i k'a ma jɛ kɛ jugu nkalon dɔrɔn ha siri den wololen ninnu wallahi sigida la n'i ye den barikama wolo ka den dama wolo ka ban i ye kungo sɔrɔ a bɛ nin den ye dɛ. Balozi in cɛ ɲɛ nin yɔrɔ ye a diyara n ye fɛnɛ. Faut pas te essayer de amener ɲɔgɔn malo mais joli le dir'i ma? 4,000 de dira ne ma. D'accord, c'est bon, d'accord. Nka o t'i ka wari bɛɛ 20,000 de kun kan ka d'i ma. A dafa filɛ nin n cɛ Balozi Jean. Ouais, Lozi. Tiɲɛ dabiri ye nka e ta in ye mɔgɔ jeli min ye 20,000 bɛ d'i ma k'i ka t'o di cɛ ma i b'a laminɛ ka taa 4,000 d'o ma ni ne Lozi kun y'a kɛ ta o kun bɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ malgré que wari don yɔrɔ ka ca ne y'a tila cogo la ka bɛɛ ta d'i ma ka tila ka da e Jean na ka Seydou ɲiyɔrɔ d'i ma k'i ka taa d'a ma a dɔn k'a fɔ bi kɔni n tigɛr'i la wa wari in bɛ sara de. Lozi n kala ala la ne ma wari don ko yugu la i ye wari ne ma don min na a k'a sɔrɔ ne ba ye dɔgɔtɔrɔso la kan opéré de ne ye wari min don de ta. Jean hali n'i ba bɛna sa de ni wari b'i bolo yanni i ka maga la i bɛ jɛ de ɲini a tigi fɛ nin ye mun manamana kan ye. Lozi taga bɔ yan. mais Lozi n'i ka taga bɔ yan. Seydou ne ye kangari da i ɲɛna ni affaire kɛra ka n'i mabɔ ne la i bɛ to nin na don dɔ la i t'a bɛ k'a la sanjikɔrɔ wɔsi affaire bɛ kɛ i tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ. Ok Balozi n y'a faamuya n'i ko cogo min na n bɛna baara kɛ ten. Asi. Oui. E kɔni ya? Awɔ. Ma fille. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kuma suulen don. Wallahi. Cogo di? I kɔrɔkɛ ka ko tɛ wa? Ne ye n sigi ka miiri k'a ye ne ni n terikɛ bɛ cogo min na ka tila ka n'a ye ko ne den de ye lamaloya lase o ma
Vraiment, c'est honteux de ma part. Allez, décide comme quoi. Wallahi. Aucun comme j'ai beau réfléchir. Et n'y a qu'à faire. Maintenant, il y a l'affaire. Il y aura la mine de Kelly. Et fait un tas de $. Ok. Il connaît tout comme il. N'a pas de pour le corps. Comme il te gagne dans la. Toi, ere bolo ko ya solution. Kataga ni chugoina. Mi ngoni kera chena amani. Nga. Ne bolo be ni ko nye ni jinye ma joli ni eta ore ka juguna de. Ibe musa kan ko ni nye ni na so chini. Wal mani gani. Meni eta garo. Jomena nyenya. Yoro mo mayere ko no te bo musa ko ka. On vous décide. Pour me kumakan kelen dɔrɔn de fini ko in solution bɛ e yɛrɛ de bolo. N'i tagara i tɛ solution sɔrɔ a la yen dɛ. Ayi. N'i kɔni bɛ ne ka o denmisɛnnin kuma in lamɛn, ne b'o de f'i ɲɛna. Solution in dɔrɔn ye e de ye. Ka taa k'i ka denbaya to. O tɛ k'i tɔgɔ to mɔgɔw da kɔnɔ. Ko Sanogo bolila k'a ka denbaya to. O tɛ kɛ yan dɛ papa. An bɛ nin ɲɛnabɔ ɲɔgɔn bolo yan. Baasi tɛ. N'i ka kuma fɔ. Maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila. Ne yɛrɛ kan ka min kɛ, ne b'o dɔn. Nka tiɲɛ yɛrɛ la, ni Musa tɛ ka ne tɔn ni nkalon tigɛ. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn Musa ye nin kɛ kun min. Mais a bɛ ɲɛ. Bɛɛ b'a nɔ de. Baasi tɛ. A bɛ se ka taa nin diyara n ye kosɛbɛ. I ka nin nin diyara n ye. Ne fa, jɔn y'a yɔrɔ yir'i la? I cɛ bɛ min? A bɛ so kɔnɔ. Papa! A kɛra cogo di? A kɛra cogo min na e t'o dɔn wa? Aw taara ni 500 ye ne ka yɔrɔ la ni bi cɛ aw t'a tile hakɛ dɔn. Wari in dunna k'a ban. Sabula wari di yɔrɔ ka ca i n'a fɔ photo yɛrɛ mara yɔrɔ ka ca cogo min na. Ne kɔni ni n ka mɔgɔw bɛnn'a kan. Aw ka délai laban o ye sinikɛnɛ de ye. Ne fa, n b'i deli ka n'o kɛ. E tile 3 kɔnɔ an bɛ nin wari tɔ bɛɛ bɔ min? Ha? N b'i deli Ala kama. Ne cɛ de nin a ka baara cɛnnen don. Ne yɛrɛ de bɛ ka n débrouiller. Ni tile 3 nin kɔnɔ an bɛ nin wari bɔ min? Madame, e de jɔrɔlen don. I cɛ jɔlen lajɛ. Nin ka foyi t'a la. Ne kɔni bɛ mun fɔ aw ɲɛna. Après demain, ni wari dafalen ma s'anw ka yɔrɔ la, a y'aw sigi lebu kan. Ne fa kana taa sa, n bɛ bɛn a la sa. Ala. Papa, an dun bɛ nin kɛ cogo di? Wari foyi de tɛ ne bolo. 500 dɔrɔn de tun bɛ ne bolo. Ninnu dun ko k'u bɛ photo publier dɛ.
Zaratu. I ka ci kɛ. Ne b'a dɔn kan ka min kɛ. Ne bɛ fɛn o fɛn kɛ walasa ka wari in sɔrɔ. N b'a sɔrɔ. I ka ci kɛ. E b'a bɔ min? Sɔgɔla bolo i ka muso bɛ ka a wara bolo de ta k'i da i ko dɔ bɛ n tɛ fɛ a tulo k'olu minɛ walima a ɲɛ ka muso ka ko don. Sanogo. Oui. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I ni ne bɛ jɛ la bi ko tɛ. Kosɛbɛ. Donc n tɛ fɛ k'an dogo i la foyi la. Sanogo tiɲɛ yɛrɛ la an filɛ waati min ko sisan ne mago bɛ wari la. Wa a t'i n'a fɔ n bɛna don fɛn wɛrɛ da fɛ dɛ. N bɛna don affaire min de da fɛ. Tiɲɛ na madame taara 500 000 d'u ma. Mais ne b'a dɔn ni wari in tɔ ma sara ninnu tɛna ne to yen ka lafiya. Donc n'i bɛ se ka juru don n na. N mago b'i ka dɛmɛ la bi dɛ. I ka juru don n na pour que n ka se ka ninnu daga bɔ da la. Baasi tɛ. E mago bɛ joli ɲɔgɔn de la? Bon, u tun ye 3 millions de fɔ. Mais madame ye 500 000. Donc ça reste 200 000. N terikɛ, tiɲɛ yɛrɛ la a ka di n ye ka i dɛmɛ wa n b'i dɛmɛ fana. Nka an bɛ waati min na ko sisan an ka salaire ma kɛ wa permis fana ma di. Ne tun n bɛ se ka 500 000 i bɛ se k'o d'i ma i k'i bolo dɛmɛ n'o ye fɔlɔ pour le moment ou bien n'a sɔrɔ i bɛ se ka wari sɔrɔ maa dɔ bolo ni saraw kɛra ne b'a sara n kɔni bɛ se k'o lawuli tali sinon n bɛ yɔrɔ min na ko sisan tiɲɛ yɛrɛ la wari tɛ n kun. Sanogo, i b'a dɔn buna adamaden ma ɲi bi. N'i sera mɔgɔ o mɔgɔ ma k'i kungo f'a ɲɛna bi u bɛ tila ka bɔ n'u ye. Donc ne bɛ e de dɔn. Ne b'a dɔn fɛn bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. O de la ne yɛrɛ nana e ma k'a ɲɛf'i ɲɛna. Baasi tɛ. N'i dun ko k'i ka wari min bila ko fo ka salaire kɛ makɔnɔ. N b'a dɔn ninnu tɛna sɔn k'o makɔnɔ. U bɛna kuma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cɛya tuguni. N'i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na nin ko nin na fo ka cogo bɛɛ lajɛlen de kɛ pour que i ka se ka ninnu ka wari d'u ma. Sinon ça va pas du tout walahi. Baasi tɛ. On verra bien n'Ala sɔnna ma an bɛ solution de sɔrɔ a la yan nɔ. An bɛ solution sɔrɔ a la. N ka kuma faamu. Problème t'a la. T'inquiète pas. Cɛ. Non, i b'a dɔn ne ma sigi ni nin ye quoi. Ko nin taara ka ne bolo da yɛlɛ de. N t'a dɔn a bɛ ko yɔrɔ o yɔrɔ sisan. N sigi ko 10 n sigilen bɛ sogo n yɛrɛ ma de walahi. Ça va aller mon frère. T'inquiète pas. Ça va aller, on est ensemble. Mama! Mama! Ala tuguni. Mama! Mumbe, Musa! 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 Ala! Sanogo! Musa! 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 Sanogo! Sanogo! Sanogo!
Sanogo. Ah, maman. No, tiens, là. Sanogo. Musa. Musa, boleh sini. Musa. Sanogo wala sanogo emai. Sanogo ite tena yawa. Ne be kai, mun bala. Ne ta ka jogola wasanogo dem be foi kumdala so maraika. Musa isi ga jimi sa. Alawli ga la si. Musa isi. Ya ga jidoni. Musa jidoni sa. Jidoni. Allah na lakira. Mune bin sorosa. Allah. Musa. Indana na kumana. Mu. Allah. Mune ne bin sorosa no kamata na dura solasa. Eke kasi. Ele ka do fem mala folo. Mu. Sanu ala mo mi sasa no. Ak mo ta do re. Ak mo ta fo kara. Sanu Musa mbia fo ku te musala. Sanu le bulona ni te ta ta bulona wallahi bulona. Ami. Allah. Ami ni te bulona re. Sanu wada ta ko ni sanu ma ta ma inda. Musa ni do re ta walma ayo ka fo se kuntan do re ku. Musa misi ga bo bulona. Sanu wada. Ala ko makana ne fara. Tara ne fara deme ni ga samulo. Ha? Ami. Sanu wada ta re. Ami bulona. Sanu wada mai. Wa. Doro me kele ati. Musa mo go. Ai mo toro. Doro me kele ati. Allah la kia. Ite sasa. Musa wala ite sa. Fifi. Fifura. Afifa fiya na tigara. Fifa. Wala ni mana ka fifa miye. Ni bitanu konya ini. Afifa le mina sasa. Fifi, foyi de tɛ ne la. Nka ko mun bɛna kɛ sisan ko in ka ɲɛ a ka ci a bɛɛ bɛ e de bolo. O dun ye mun ko ye Musa? Ne t'a kalama, n'i t'a kalama, n yɛrɛ t'a kalama. A si ka telefɔni a bɛ ne de bolo. N'i b'a fɛ n k'a ko bɛɛ to yen, n kana na i da don kuma la. N ye min f'i ye ka tɛmɛ, i jija i b'o accepter. Ne tɛ ka fosi de faamuya kuma la Musa. Ah bon, problème t'a la. Nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna. Ala de bɛ nin ko cɛ in bange. Ni Fifa sera n b'i ɲɛmɔgɔ den fara dɛ, n tɛ ɲɛmɔgɔ di Ala i fɛ dɛ, i y'a faamuya. Musa. Ajadu. Boya. Ichere bi. Amu. Ibi na njati be mune bendo. Ne mago bi ni ichere. Ukari. Ichebe ya. Papa. Awule. Papa. Oui. Amu ko ka mago bana re. Ah madame. Chaga. Oui. Ça va? Chaga. Tiendo kon problème be aw ni ne den ni ɲɔgɔn cɛ. Nga Chaga ne kuma sigina ka ko a bɛ sɔn ka taa ne den bon dɛ.
wallahi fo ka sene den boni mako ni mo ma kun ya fo ni amine haram ne kun ti dala janyi na be yela mo ko fe jiri ba koro jawabe tantori Ami adiratu aw sona kan kene wolo den na Ami Musa be kule suya bela jere na akambulu abe ko mpulo jere no mo mi kan wono wala ni ma mineni ma haram ne ma mineni ma anni mo ko kun ni fo ni amine kun ti dala jiyan wono ngaba ni aw fe aya ke ala ni kira kama aya bulu bon den kan wono aya fem bla kan wono ala de bado wa aw fe de bado ay ta ko suma ke fe ka bo kan wono ala kama nde ma mi ama bo dem se fitin ama biya ama shinyi ala ni kira kama ay farala ole kundo ka fa ene Ami fika do ga fo ko Musa e den chugoya muna on fana dire do chugoya kilina tie de do problème bi ana fani nyogonche nga ni problème fitin ta bla ga fo ko ka ba den fana dabali ni ayo ke amoke musalawo anya kan yere bila ajiratu de ni kuma nbe ka ke kono shuto mo kane ne yakoro banyi na ofe la didi kare do ka fa ne de ni na ni islam ayi wa ni na shiye wore abe gele ka temen bela jelenga aya bolo bondin kan wona halafia Ami awo aya bolo bondin kan wona halafia ni na wode fa ne wan tatra frame we bitai Ami Sarah. Musa de e kan ko inte gasai fem ni te kanori ngana la sonama ni mana ke mo ngo mi ngabulu nai o tigi fana ba lo ngafo ko ne ba fana ngana wo foi ti soro mama asiga telefone ko ina abora nana ne jalaki ore kama ne kunta Afrika ndado akumala ne renye di fifi ay telefone do bo shagigo ameba abla watuwar kono nala ne man fo na nta fe ko wa de tuwo su dola ori kama ni bla na kalun kom me asiga ni digira na kanjala ki digira na wallahi kana kashi sa majane yere wo asibi nekezu ya kanisa nyemi fo asire na yo mewo bana dimi ka ale fana de mi se ne resta bana kabi tono shaka ni kundam ni na netiga yere soro iti yere soro nga ko mana ken ko la ko ni ito me telefone ko nyi ni fo iko tri wala ko no yaro ya apply nyere ya ni me na sa file atuka Musa nye telefoni ni muna ema ni fone jona ma kunika muna amajimine kume kumatrombe be asiji do afaka uri kama yindali ai nini sio ni nkolo lake wallahi nitadabla ni telefoni ko wala ba ko la minte telefoni ko yetu no sio ni ko ni mefusiri ni ndana mikelena na la sonama kana sita enta balare demisen do di do gondo sa kana nta bala yame nyafamu mena
bɛ dugutigi don na a t'a kun bɔ dugutigi kun ka togo la o a bɛɛ bɛ kɛ ɲinɛ yan sisan. Sanogo Fifi ni ye mun ye? Nin ye jumɛn de ye? Tɛnɛ e bɛ k'o fɔ mun na? Ne bɛ k'o fɔ mun na? Ne ma e wele fɔ so kɔnɔ k'e ɲininka téléphone ko la yan. Mais mun de bɛ yen sa e k'a ɲɛfɔ. E mun ye ka ne jaabi? Téléphone in yera min? I ye téléphone in bɔ k'a bila yɔrɔ na dɛ. A ka armoire kɔnɔ dɛ n taara a ta. Ah Fifi. Sanogo. I bonya b'a la téléphone bɔra Fifi bolo. Fifi. Fifi. O ye sɔrɔ cogo di? E ma téléphone in ta? E k'a to ni ma ban ye. E Ami, e k'e dabɔ nin na. A to ni ma. E de téléphone t'a Fifi. Fifi. E de téléphone t'a. Benye. Awɔ ne de y'a ta. Baba. Tiɲɛ kuma man ca o. Ne ye nin fɔ e yɛrɛ yan nɔ. N ko Fifi ye zone ye. Kabi wari ta bɛ daminɛ wagati min na. I ko n kana sɛgɛsɛgɛ. Wa zone tɛ to so in kɔnɔ yan Sanogo. Ami. Walayi zone tɛ to so in kɔnɔ yan. Ne de ta ye n ka du ye a bɛ to yan. E ta i ka du. Ne y'o fɛ ka du ko kuma in filɛ kɛ. E kan ka maloya la o. Walayi e kan ka maloya la. Asi. I ka téléphone filɛ. E min kun b'a la k'i kɔrɔkɛ jala ne ye nin feere i k'i hakili sigi an bɛ ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na maakɔrɔba kuma kɛ suruku bɔ de don a tɛ nin ye a ma bɔ Fifi bolo nin yan. Mama wallahi ne b'a dɔn ko Fifi ma téléphone ta. Fifi ma téléphone ta ça fait ne y'a fɔ ma e baden de téléphone ta i bɛ fɛ k'a to i baden de kunna baden jugu sinji jugu. Wallahi ne kun taara n k'e bɛ kɛ tan. Fifi ye nin fɔ ten dɔrɔn de ka kuma in bila de ko sinon wallahi cɛ tɛ muso tɛ Musa de ye ne ka téléphone ta. Fifi Musa de ka téléphone ta den jugu. Dangaden bilalen dusukasiden. Mais e tɛ Sanogo de don. Sanogo tɛ ne ka du fara. Fifi. Nania. I ko e téléphone ta. Tiɲɛna ne dusukun ma sɔn. Ka d'a kan ne b'a dɔn ma téléphone ta. Jɔn ye téléphone ta? Tiɲɛ fɔ n ye. Walima e y'a ta de ya? Benye. Ne ma fɔ n ye téléphone ta. Mankan tɛna na bila o. Bari sabula Musa i yɛrɛ kɛ banabagatɔ ye wagati min na. Musa yɛrɛ de da ko ne ma ko bana dengine t'ale la. Ko wa ko Asi ka téléphone b'ale de bolo. Ko ne bɛ fɛ Asi ka téléphone ka ye. Ko ne ka 5000 d'ale ma. Ko ne ma 5000 d'a ma. K'ale bɛ téléphone ko in bɛɛ ta k'a da ne kun. O de kama a taale filɛ téléphone bila ne ka minɛnw na. K'o yɔrɔ fɔ tɛnɛ ɲɛna. Je comprends. Je le savais très bien. Ne b'a dɔn. Ah Musa. O dɔrɔn de kama ne ko téléphone bɛ n bolo. Walasa mankan bɛ éviter cogo min na. Benye. Ne hɔrɔn wa ne bɔra du min kɔnɔ e b'o du mara dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Hɔrɔn tɛ sɔn suyɛni ma. Hɔrɔn tɛ sɔn maloya ma. Ko o ko bɛ yen n'a bɛ mɔgɔ lase kuma sulu ni lebu ma hɔrɔn tɛ sɔn a ma. Ne bɛ suyɛni kɛ a bɛ mun de ɲa ne ye. N'a ma tɔgɔ cɛ min se aw ma a tɛ n'o nafa se ne ma.
Fifi. Asi, ne ye mun de kɛ la diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la? Mun kɛ ne na o? O dun y'a kuma jumɛn ye? E ni ne ka ɲɔgɔn dɔn k'a daminɛ o don fo bi. I ma fɛn fosi ɲini ne ye min fɛ ko ne ma kɛ. Wa i yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ ne ma fɛn fosi ɲini i fɛ. Mais n ye fɛn kelen mun ɲɛɲini i fɛ, i bi ka na munumunu o ko la k'i yɛrɛ kɛ kalabanci ye. Asi t'i miiri sa. Fɛn min ye hypocrite de ye. Kabi kuma jan bɛ ka f'i ɲɛna k'i ka so ka ko ɲɛnabɔ ka jan no, i bannen don. Asi ne ni e de don. Ou bien i ɲɛbɔlen don so fɛ de. A fɔ n ɲɛna n k'a mɛn. Asi e bɛ ka ne kɛ fatɔ de ya? Fa tɛ dɛ. I bolo ko kunkolo yɛrɛ t'e kan da la. Yemi, i tɛ jɔn ka kelen f'i ɲɛna. Fɛn tɛ forcer la ko i tulo b'a la. A t'o fɛ ka n'i nɔfɛ, o ka fisa i ka taa nɔfɛ. I tulo b'a la. E yɛrɛ bɛ cucu la cɛ nɔfɛ, cɛ yɛrɛ hakili tɛ e la yɛrɛ. Ni m'i hakili sigi, ni m'i hakili sigi, ni ɲɛ t'i la dɛ. E de fɛ so hakili tɛ ne la. A jalen a ma diya i ye. I bɛ i ɲɛkisɛ den fila, i bɛ ne ni so ye yan. Yan quartier in ta, i bɛ ne ni so ye. Hypocrite. Merci. Ne yɛrɛ so kumana yɛrɛ. Asi, e na kumana. Yɔrɔ ko k'a bɛ ne fɛ dɛ. Ha? Ne b'a dɔn. Ne tɛ mɔgɔ ŋaniya jugu ye. Walayi. Asi kuma n fɛ sa. So ye mun de f'i ɲɛna? A ko k'e ka ne ka numéro d'a ma. Asi kuma ne fɛ sa. Mun de bɛ ka ɲɛna? Asi tɛ kuma fɛ dɛ. I bɛ ɲɔgɔn faga. I bɛ ɲɔgɔn faga. Mun de? Papa ti sangana. Mun de bɛ yen? Asi a kɛra cogo di? Mun de kɛra n denmuso? Asi, mun de kɛra? Mɔgɔ t'i ka ci fɛ. A tɛ se ka ɲɛfɔ ta. N kɔni b'a dɔn kɔni. I bɛ tulonkɛ bɛɛ lajɛlen fatɔ fɛ tulonkɛ lalima fɛ tulonkɛ. Walayi i b'o dabila parce que ne bɛ ɲini tigɛ ka b'i la. Ne bɛ taa fɔlɔ. A bɛna n faga. Asi, jangarabu, gan tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ dɛ.